Ok. Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum, en balma malien. Nous kasro morobe en ligne, moro connecté l'endo, ma ina fait aka à partager. À partager aka kerbla. Parce que y avait ni a mega vidéo que mobile qu'on courant l'endo. Là pour le moment courant l'endo. Donc amena deux émissions ay vidéo partagée ay kerbla ay bla groupe WhatsApp Facebook ou là ay partager ay fanga boya pour que anga sekana andado anga sujet là rapidement mo bala ko volume ay aketo je pense que volume ba dana volume bas, voilà, je pense que volume bas dans le volume est bon. Voilà, le volume est bon. Bi, sujet flat de bambolo. D'abord, dans un premier temps, France te faraga complot là, te faraga janfala. Ou ka Jeune Afrique de Kellen Fleck à galon tchukou bado tike. Daga banan galo min dabolendo. Malidon ka aula muruti kananga partenaire ou blanc on a no Russie. Amena andado ula. Otemelengo amena andado sujet jumena. C'est donc la délégation na le abado ko badem padene kera. Délégation yere fofora yongo ou klaklala. C'est donc tagasira ou be ka nyonje. Ko chama me ko ngoro amena andado akumuna yena kada au kloka. Mais ame mini au fait o de partager ka partager fanga boya ka ker chama envoya bla nga groupe WhatsApp la ka nga club de soutien no nga groupe WhatsApp ka moko kelengelen perfoni yoro la moko acclement de ba kono moko la famo ne ne ba kono moko kodona de ba akonna la donc groupe daelelen do be ay na nga malijo donc ka nga cherfuga fo chek tiami aidra kabako furatigi ala cherfuga so kabako furala furami na ka impona pade ma tension diabète furudimi rendimi cherfuga numéro 78 03 03 o temelengo kanga belebele fono e shagu la sana kane belebele dalembe segun anguna na domina mali kono ibe ka fanga wakati ko min kera o madogo mali deuna wa ale sabe ka bara min ka faso deme ka faso stabiliser ante ina shagu la sana kane ko don baka ka kuma mancha ka sharafa fono e buye aidara be bara ni chasire na Ousmane Sherif Madan aidara o temelengo ay partage fanga boya o temelengo ka fenfene fo Soufi Blal Mali Karamogo na doni baga pe segu autorité morale aka foli belebele bien ka Mali Karamogo na doni baga pe fo Mali do ame do anga sujet kono aba kalama France décelé nga Mali déstabiliser iba do kay plan fla de tre Macrongo ko ka France budget daile comme na folo fenfebe Moussaka fenfebe est-ce qu'il y a famu na Moussaka bubolo ou ka fondé souveraineté là ko ka Moussaka be blaka be do presse la kuna foni ani activistu ani galonjugu tege est-ce qu'il y a famu ka Mali déstabiliser Macron yo para de ke a o mission ay o de di est-ce qu'il y a famu France ambassadeur ma aba kalama wo mission de là ou bo bara de là o de se fait a mission kono ou ya yira ka fo ku ka page page Facebook ani faux profil ani nga activiste sa ku ka réussi to tien ka réussi ne bon mo la ka fo ko Wagner be ko jugu kela ko Wagner be ka civil fa ka be ka bimuso ka ubo bara de la ba do ku nana mune ke unana galon demba tigi de tike ugo kuna fondi $7 na be fo kuna fondi 7 mako Jeune Afrique de flaka boni galoe kabako galon demba tigi galon mina dabora malidon ani risu ka blanyorona kani risu fonyorongo kani risu ka aese ka anfonyorongo kan tchetien population yera ka wuli esia famu risu kama Jeune Afrique nana kana mune fo ame douala Jeune Afrique de nana kana ikanto esia famu ko kele do de kera Mali armée kani risu che obeka risu nunu fo chogom na ko e Wagner ko kele do de kera ko Mali armée ko Mali sarasi fla kan irisu do ko kele kera olu ni ɲɔgɔn ko ansongo kangono ko kele ko Mali soldat kan irisu nunu
o be ka Russie nunu fo Wagner de meka anya fo kwa ka terme na ko olu de karla yona ku karle yona ko Russie nunu ye armée malienne nga mo fla faga ko Russie ku ni armée malienne esia fo ko kele do mangando re willa uni yogonche mangan kuma bela ko donc ko u bolo sera yogoma o mangan c'est vrai ko Russie be ka fo munu ma ko Wagner ko lui Mali armée ko lui u ka soldat fla faga est-ce qu'il y a famo be ka ni kuna foni de chari mbalmo de 1 manya fo ye kuna foni a partager tiente bi tiente sini Jeune Afrique abe makoronga politique de la war mugu de be ka duma ku ka Russie to tien u ka galondu la u ka fo ko mercenaire do u ka fo ku be ka bimuso u ka fo est-ce qu'il y a famo ku be ka population civile faga les menu u bo bara minare orla unana kana galon tige armée malienne ni armée Russie qu'elle foi de te uni yogonche u be ka barake mais dans la mer u be ka barake bolodigi yogomala u be ka barake ka terroristes de bunte u ko ka kera ansongo marala amage yoro wore de ko fo Niger krefela ansongo mara oni Niger de kasro na akli bala Bazoum kelengele fene kanto ko terroristes be songa don esia famu ku be songa gaw attaquer ka menaka attaquer Bazoum ya fa ka interview la alep se ki to nchogo jumena ka adon bon ko ni fene kera u bala ka kera ansongo ko Niger frontière krefela la anyebe France ni Niger esia famu ka fara Côte d'Ivoire ka ou be ka stratégie minga ku be Mali déstabiliser ku be Mali togotien ka Mali na ka partenaire ou blanc yona ka Mali ni Russie blanc yona bo be ka ni kuma min fo ni aw mani famu na ma boka ni kuma nya fo iba e ka fo Mali o mena wuli ka dimi Russie koro o mena alay ka fien do ani Russie che o mena alay ka sigana do ani Russie che o be fe ka Russie de togotien par tous les moyens amaye Jeune Afrique a kuna fo na o be ka terme mu utiliser a terme ede ko mercenaire ko Wagner mugo o be ka Wagner mugo de fo ko Wagner mugo ye Mali strati do faga aw ni ala che o be se ka ke depuis quand kele be se ka ke kangono armée flani yogonche munu ka nga barage ko folu ka mugu ti yogona parce que o be ka Wagner fo muna o ba fo ko Wagner ko mercenaire ko bila ko te ko lu to fo ko nu nana ku te nyumange u mana na u te ordre respecté u mana na ko min kadu yo bo de ke o be bi muso ka o be bi population civile ka c'est à dire o be fe ko kuma ne sonjila ko Wagner mogo do ye armée malienne faga ay taw ci la tiente galondo tiente bi tiente sini galondo galon dématiki do wane ba demander Mali autorité ou fait o be bara la o ka communiquer ke kan démenti ni Jeune Afrique nous ka représentation même Mali kono u ka lay u ka u genga bo Mali kono la Jeune Afrique kana do Mali kono Jeune Afrique kana fere Mali kono sari Jeune Afrique drontere u ka TV5 fene parce que TV5 fene ba mana kan relais ibtuga mana kana galon de majugu iba soro TV5 fene la u ka TV5 fene fermé ame wakati mkona la ka bo Mali kono ni Jeune Afrique responsable même Mali la u ka ferega ka responsable interpellé ka wole kiri la boje nenga parce que ne galomie na yan sigi kanila aba e ka fo be fe ku profiter ni galone la ka armée malienne togotien armée malienne togote tien on nyana bi atekesini tchao ko be armée malienne togotien ibena on jolen soro ibena on soro yen wa on ta dia mogola on te so mogo shiga armée malienne togotien fente Mali ni Russie che Mali ni Russie be coopération nyana mala tellement que be ka digi terroristes be ka bulga senga do Niger. Oui, plan un complot fait tracer Mali armée ya a para betien on terroriste bolo. Donc on plan là-bas ne kani reçu blale mais yona. Bo te tien bio te tien sini. Amedo anga sujet flana ngono. Aba do ngafo c'est dans une délégation black na Mali là. Ou quelle nga délégation black na Mali là. Aba kalama. Che ko chama mare que la délégation est natola. D'abord délégation est Ghana. Allez ni Sénégal. Allez ni Baro Gambie. Macky Sall sirana Macky Sall ko kale togomani Macky Sall ko malien baden dimina le koro Macky Sall yi retiré ka bo délégation na Macky Sall masongana bo délégation na sisa unana gana munke ka Togo président afora ko Togo président ngana sisa Ghana président ngana aleni Mbaro est-ce qu'il y a fo Gambie président kolu kana ame bo min kala ma fene Togo président et Ghana président Aleni Gambie présent, Togo présent et Olu abandonné en plein vol. Togo présent et Olu abandonné en plein vol. Ka présent flab blakana. Togo présent go. Kwa simi ma le boya chomina. Asimi sonen no ale chomina. Asimi nga dana mi maka.
k'ale ni Ghana présente na ale ni Gambie présente na parce que nunu bɛɛ de la ka manamana kan fɔ Mali ma Assimi nunu de la ka ko min kɛ Assimi nunu na Assimi nunu b'o dɔn nunu de la ka ko min kɛ peuple malien na peuple malien ma ɲina donc fort ko peuple malien sɔnnen b'ale ye cogo min na ale tɛna nin délégation fila fɛ o de la fort Yassime ma sɔn ka na a ye nunu fila bila ka na an y'a mɛn k'a y'a yɛrɛ représenter mais a ma sɔn ka na nin b'a yira fort Yassime ko min kun kan ka kɛ nin ko la i b'a sɔrɔ a bɛ dɔ dɔn i b'a sɔrɔ a b'a dɔn k'a fɔ k'an ka bonya n'an ka danaya tɛ ko ni nunu yera ale nɔfɛ dɔrɔn c'est-à-dire hali ni Assimi kan ka sɔn Assimi tɛna sɔn tuguni donc o de senfɛ fort y'i sen bɔ a la ko mais il est probable k'a bɛ se ka kɛ fort kelen bɛ se ka na an bɛ ka nouvelle minnu mɛn fort kelen bɛ se ka na ni Assimi ka tête à tête kɛ o la mɔgɔ ɲagaminen t'u la o la janfaci t'u la o la mɔgɔ tɛ mɔgɔ min bɛ ko tiɲɛ Assimi ni fort bɛ se ka tête à tête kɛ est-ce que y'a faamu ka ɲɔgɔn faamu ko dɔ la mais n bɛ segin min kan a ye min retenu a b'a dɔn CEDEAO ka délégation ye nalen o ni Assimi kumana Assimi ma bɔ a kumakan kan Assimi ko k'ale bɛ Mali kiri kɔ Assimi y'a jira k'a fɔ ko ni nin ko in bɛ régler Mali delila ka condition dɔw poser o c'est-à-dire n'a bɛ régler a bɛ régler de façon diplomatique n'a ko k'an ka diplomatie ta diplomatie la Mali delila ka fɛn dɔw demander Côte d'Ivoire la o Mali ko an ka mandat d'arrêt bɛ mɔgɔ dɔw kan kiri b'u kan Ivoirien tɛ nationalité malienne de bɛ u bolo k'u ka o di an ma mais CEDEAO tigi da maga o la o médiateur fɛn fɛn bɛ ka na o si tigi da maga o la o médiateur tɛ ka kuma o la Alassane bɛ k'i to Côte d'Ivoire a bɛ ka fɛɛrɛ jugu tigɛ Mali kama mais médiateur tɛ ka o kuma fɔ ani France bɛ janfa la Mali kama CEDEAO médiateur tɛ ka nin si fɔ donc n'i bɛ fɛ ka kɛlɛ ban i b'i da maga nin yɔrɔ ninnu de la ninnu de zone sensible ninnu de point de négociation est-ce qu'il y'a faamu donc Assimi y'a kantigɛ da a y'a ka 4 vérités fɔ Ghana présent ye k'a ka 4 vérités fɔ Baro ye donc i b'a dɔn u y'u to de senfɛ u ye CEDEAO ye mun de kɛ u ye délégation dɔ ci ka taa Acharafu Sharafa fɛ n'o ye Buye Aïdara ye o de la i b'a dɔn ko CEDEAO ma ɲi n'an m'an kɔlɔsi u bɛ fɛ ka Assimi ani malidenw de bila ɲɔgɔn na u bɛ fɛ ka Assimi ni mɔgɔ caman bila ɲɔgɔn na Assimi yɛrɛ bɛ maloya mɔgɔ minnu ma dɛ a ka danaya bɛ mɔgɔ minnu kan u bɛ fɛ ka Assimi n'olu de bila ɲɔgɔn na imaginez u donna an ka diinɛmɔgɔw kan ko diinɛmɔgɔw ka kuma Assimi fɛ est-ce qu'il y'a faamu an y'a ye u taara o conseil ninnu bɛɛ la k'olu ka kuma Assimi fɛ est-ce que vous voyez an y'a ye u bɛ ka don mɔgɔ caman kan u ye délégation dɔ bila ka taa an ka serifukɛ fɛ an ka bonya b'a yɔrɔ la olu bɛɛ ye Assimi malomaɲɔgɔnw de o bon a y'a jateminɛ u bɛ ka ni pression min kɛ o imagine ka Assimi malomaɲɔgɔn u bɛ ka to ka olu de ci Assimi ma finalement ni Assimi tora k'i ban olu bɛɛ bolo finalement olu bɛna mun fɔ est-ce que olu tɛna dimi à la longue Assimi kɔrɔ est-ce que olu bɛna faamu est-ce que olu tɛna fɔ ko tiɲɛ la ko Assimi bɛ ka ko gɛlɛya donc CEDEAO non seulement u bɛ k'an kɛlɛ sur le plan diplomatique mais u bɛ fɛ ka transition yɛrɛ n'a ka soutien bila ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu bɛ ka transition dɛmɛ bi parce que Assimi mago bɛ maliden kelen-kelen bɛɛ de la Assimi mago bɛ diinɛmɔgɔ kelen-kelen bɛɛ la Assimi mago bɛ société civile kelen-kelen bɛɛ la u bɛ ka don o couche ninnu de kan k'olu kana kuma Assimi fɛ ka Assimi deli mais an ye min mɛn kɔni o dernière nouvelle malidenw ni bɛɛ bɛ se k'i hakili sigi k'i jigi sigi o kan c'est-à-dire u ni Assimi ma bɛn ko la fɔlɔ donc fort Togo de bɛ ka médiation kɛ sa u bɛɛ jigi ye Togo de donc siga kɛlen b'a la ko fort Yassime yɛrɛ bɛ sɔn ka na est-ce qu'il y'a faamu en même temps fort ye kuma dɔ de fɔ u ye u tɛ min dɔn nin ko in tɛ dilan réseaux sociaux la don o don ka déclaration ba kɛ ka déclaration kɛ an ka sarasiw bila yan n'an m'u bila an bɛ guerre kɛ an b'aw ka dugu ci an b'a ka palais bombarder Togo bɛ k'o de yir'u la o ko tɛ nin ko ɲɛnabɔ nin ko tɛ kɛ a tɛ kɛ mankan na a tɛ kɛ jamako ye a tɛ kɛ presse ɲɛna a tɛ kɛ journaliste ɲɛna nin ko bɛ régler de dogo de la n'i y'a mɛn diplomatie n ko diplomatie ye dogo de mais ka taa ko régler réseaux sociaux sanfɛ k'aw bɛ Assimi bagabaga par voie de presse o tɛ marcher bi a tɛ marcher sini Assimi y'o de yira u la donc Ghana présent ale ni Baro u maloyalenba de don an bɛ wagati min kɔnɔ i mana min kɛ cɛw tatɔ la u segintɔ u b'a k'i la o de la hadamaden n'i bɛ se sabali hadamaden ka n'i se bɛɛ yira n'i se bɛɛ yira i kɛɲɛko b'i yira Ghana ma kɔlɔkɔlɔ gɛlɛya da Mali kan Mali kun ka sanction ka kan ka wuli n'a hakili b'a la CEDEAO ka ye sommet laban mun kɛ mais Ghana de ko à la dernière minute parce que CEDEAO présidence kun b'ale de bolo ko ka est-ce y'a faamu ko ka CEDEAO ka sommet reporté k'u kana sanction wuli k'u ka kalo kelen ta u ye calcul min kɛ ko kalo kelen ko Mali bɛ bi o kɔnɔna la bi o Ghana de bɛ ka na bon Alassane yɛrɛ fɛnɛ filɛ ale tɛ se ka se ale ye min kɛ Mali la a bɛ o dɔn
Oh, ameni belo. No ka soro anga tiere fosa no ka soro ko bani rebe Alassane ngono. Mais muna be bagabaga ke muna be kuma baw fo dongo do be déclaration baw de la. Ay nunu blasan de le aketa. Muna Alassane te delike. Muna Alassane yere se kana visite d'état la Mali la. Anta dogo yo arab se kana o kana kuma Assimi fe o. Olu bem se ka ke o be règlement diplomatique doy. Pourquoi on be ka ministre blana? Pourquoi on be ka CEDEAO blana? Est-ce que nous nous mettons fait? Est-ce que nous nous avons des tasma do adala? Awo diplomatie au corps de kanga ko régler no la, ka régler ka soro kelema wala. Oh, awo be ka fo kanga régler no la. Awo be ka klara ta bagabaga ko kuma do la ka menace kuma do la. Est-ce que awo be ko nyale fait? Ko nga ban est-ce que abo fait wa? Ne be nyera ininga. Ore sem fait malidon. Délégation minana, délégation mesege, sarasi tchekele a te di délégation ma. Mais au temps baliko Assimi est-ce qu'il y a femme ou communiquer minge Assimi ko kale ouvert les négociations na aller parler nos négociations na nigo kanga ko régler diplomatiquement diplomatie te doro au corps de kanga la ka benga ani yonje oni bembe gani yonje Mali condition do de demander président do ko kale Assimi kale de Mali président kale Assimi remplacer au président aux déclarations ga to Côte d'Ivoire ko di ama anga mo wara be mandat d'arrêt international dans les mouka. On ko bedi ama no dama fa be mogo bla. Au-delà de ça, comme Mali justice bolo. Est-ce que vous voyez? Donc, ne be ministre nanga justice no lu sera ka kiri bara kessa ni Mali kangi télé are ka nunu nga kiri tige. Donc, al les règlements diplomatiques beke. On ni kiri tigera. Le président, il dispose du droit de grâce. Assimi Tisega est-ce qu'il y a vraiment Assimi Tisega intervenir affaire judiciaire là. Tant que est-ce qu'il y a vraiment à ma grâce. Tant que justice m'a rendu, tant que Kirimatige Assimi reste ka intervenir. Au charia te Assimi Moulo au setaï. Mais même se ka ni bengera la, négociation na bengera la, Assimi se ka loi d'amnistie ta CNT la. Aïe ni la meka yade, meka règlement jarwara de nyefawe. Assimi se ka loi ta CNT la. Ni loi ta CNT la, Kiribe jo soldat nunga, loi d'amnistie. Option fla de be pour que les Ivoiriens nous ou libérer mercenaires nous. Option follow. Est-ce qu'il y a vraiment Kouga Kirike, ni Kirike Rassisa. Le président, il dispose du droit de grâce. Absega Yafa Ouma. Allez, le premier magistrat. Allez, au roi de la Foka avec Kiri Sabe, parce que Kiri Manatike, allez, Sega Yafa Kiri Jabima. Nous, connaissons là, allez, Sega Yafa Ouma. Donc, négociation qu'on a là, il va y avoir Assimi Yafa, ni Assimi Yafa Rassisa. Avec soldat, c'est-à-dire avec soldat nous avec ou libéré. Ouais, sur Kiri temena. Mais flana est mouné. Ou loi d'amnistie. Loi d'amnistie koro, avant la constitution on a charia kono, avec charia de kono quoi, c'est faisable. Loi d'amnistie koro de koga yafa ou e bara mununge, ivoirien nous e bara minge. Ou loi d'amnistie ou beta CNT là, Assimi se a demandé gouvernement ma, a attendu projet de loi CNT là, ou quoi loi d'amnistie ta. Quand il y a femme ou la kiri teke donc ni option fla sur la table. Na Assimi Dia ni fla cléon kele abseko ke. Par exemple, à Normandie moué dans le cadre d'une négociation, Assimi se a demandé CNT fait quoi loi d'amnistie ou la kiri be jo automatiquement. A cadre au kera, un procès do allez récemment procès là-bas do kera loi d'amnistie do c'est fait à procès à masega ou ya procès kobla est-ce qu'il y a femme la disparition comment on appelle là des brés rouges. Donc on est fait, à même mis pour le peuple malien, ou quoi waklis, ou quoi djigisi, ou quoi da Assimina, ou quoi dirigeant, ou quoi to ou quoi, ni ala n'kira sona, règlement mais sur la situation na, Assimi ma bois kanga, Assimi me aka tcheaka, abaka kumakanga. Ou à me téléphone malien y'a ka vidéo conclue. Quand il blala tchogo abaka la malien victoire diplomatique sur. C'est-à-dire, Afrique présent, au lieu de bekana Mali là. Dien jamana nyemo olu de beka na Mali la dien tombo olu de beka na Mali la kana mo nu blali demander o bebe muira o ba ira asigné tiende ou ye Mali isolé ou ko Mali sera voyager mais dien bebe ki to ife na Mali la dien bebe kana Mali soro dien bebe kana Assimi soro a fait le Mali a réussi une grande victoire diplomatique parce que dien jamana bebe kana Mali la deli la nkola oni era secrétaire général beka na deli la nkola chef d'état ou bien na deli la n'enkola et diplomatiquement John et Guyana ne ba winingao
al Assimi nunu bla bi Mali de gagnant parce que we bɛɛ de bla deli la ni bagabaga kun bɛ ko in est-ce que diplomatie kun bɛ fɔ ni bagabaga kun b'a dilan diplomatie kun tɛ fɔ donc malidenw quel qu'en soit tigɛra ɲaw ɲama a bla aw kunna victoire bɛ Mali bolo le Mali a déjà gagné voilà merci beaucoup an bɛ aw bila assalamu alaikum